Galondi segati ebe tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila galonde segati ebe tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila galondi segati ebe tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila namara shikolumba uyo tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'da assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu balma ufulini wali nyumondo we autayni watina umunu sogli manna jamanen kono jamanen koka ambayina Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka kisina ka hinana ka barka jidile alaka o kenen aw bela jelenka murba bugu kaw feino ka be mekalutle bisaba masamba fla anitani kononto ala sonama ba nyumankewu uluka wulika jo fe misiri joli la o kolobukaru baraw kera min sababu nyuma bora ma chama yoro sigidala murba bugu konnana wala sa islamu ka benu ka kiliya o se ka sabati chogoya minna ka irawla ka fo misiri o ya togoda masjidu ibrahim akene konnana mogo bora fam bela jelen fe kana wele ka injabi ubolo an karamogo la ka chama kumbe abara kun folo damnina ni uluka falenye wajulula wala sa ka misiri bunya an islamiya fasamantiya min ba konnana misiri joli la akene kono Sherif la jabranin toyala barakun folo min sorola anga je ka nyema daw fe. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alqa'il wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da. Wa ala alihi wa ashabihi ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. القائل من بنى لله بيتا بنى الله له بيتا في الجنة. أم تانيك على في كابو الشيطان تروما أم الشيطان أم باجين كابو أنا كنا كنا أم بعنا نمبر بين أم بعد من على توي ale de Allahu ye ale de Rahmanu ye ale de Rahimu ye ale de se masai an bɛ fɛn fɛn kɛ an b'a kɛ n'ale ala ka dɛmɛ de ye o dɛmɛ in dɔ an b'o de kɛnɛ kan an bɛ ala tanu an b'a barikada Allah subhanahu wa ta'ala min n'a ko an ma ko misiri ale ala de ta ye wa anna al masajida lillah misiri ye ala de ta ye misiri ala de ta dɔn nka ala b'a da anw de ma dugukolo sanfɛ n'an bɛ ala ka baara k'a kɔnɔna na ala y'a ɲamariya ne baara jumɛn kɛli ye misiri kɔnɔna na anw jinɛw ani anw hadamadenw ani ala ka dafɛn wɛrɛw ala y'a ɲamariya ne fɛn jumɛn ye misiri kɔnɔna na o de ye fala tad'u ma'a allahi ahada an kana fɛn wɛrɛ bato ka fara Allah subhanahu wa ta'ala kan izan misiri fɛn min ye ala y'o fɔ an ye ala tila k'a jira an na k'a fɔ misiri ye ale Allah subhanahu wa ta'ala de ta ye an b'a ɲini Allah ta'ala fɛ a tanunen kɔfɛ a ka kisi ani nɛɛma a k'a jira an kuntigi Muhammad kan a n'a somɔgɔw a n'a ka sahabaw ani maa fɛn tugura a ka sago ka se yawmal qiyamah dɔ ma ya rabbi ala k'an fara ala kira ka jama ka sallallahu alaihi wasallam ala kira min ko an ma ko ne maa min i ye so kelen jɔ ala ye diɲɛ kɔnɔ yan ala bɛ so jɔ ye arijinɛ kɔnɔ o tuma arijinɛ dɔnni sababuba dɔ ye misiri jɔli ye k'a di ala ma misiri bɛ jɔ ala de kama a bɛ di silamɛw de ma diɲɛ kɔnɔ yan silamɛw de bɛ Alahu Taala bato a kɔnɔ ka sababu kɛ Alahu Taala ye mumini ɲumanw a y'u mango tɛ fɛn jumɛn ye a ko cɛw do la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah wa iqamis salah a ko cɛw do u ka jago sani feere o t'u ɲina ala kɔfɛ kɔ a t'u ɲina ala kɔfɛ kɔ yɔrɔ jumɛn na a yɔrɔ la belebeleba dɔ ye misiri kɔnɔna ye o tuma maa jumɛn bɛ misiri baara o ye silamɛw de ye maa jumɛn bɛ misiri jɔ o ye silamɛw de ye maa jumɛn bɛ saliya kɔnɔ o ye silamɛw de ye an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'an ka misiri ye ala k'a kɛ silamɛw ka misiri ye
an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ ala ko kɛyɔrɔ ye an b'a ɲini alahu taala fɛ ala k'a kɛ silamɛw fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ ye an b'a ɲini alahu taala fɛ ala k'a kɛ silamɛw bɛn yɔrɔ ye ala k'a kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min bɛ yen ni silamɛw ka kɛlɛya o de bɛ sabati a kɔnɔna na ala kana kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ kɛ silamɛw fara-farali sababuya ye n'o ye tɔɔrɔ misiri ye i n'a fɔ alahu taala y'a fɔ misiri dɔw ma cogo min na ya rabbi alahu taala k'an ka misiri ye ala k'a kisi ka bɔ o ma an bɛ misiri an b'a dayɛlɛ kɛnɛ kan nka i y'a ye misiri bɛ dayɛlɛ baarabaw de kɛra fɔlɔ yanni a ka dayɛlɛ an kɛlen kɔfɛ ka ala tanu ala kira de ko sallallahu alaihi wasallam maa o maa bɛ yen n'i tɛ mɔgɔw tanu i tɛ ala tanu maa o maa bɛ yen i tɛ mɔgɔw ka baara ɲuman d'u ye i tɛ ala ka baara ɲuman don a ye misiri maa mun ye baara kɛ a la maa mun y'a dugukolo di k'a daminɛ a daminɛ fo ka n'a bila bi la n'o ye sunkalo tile 26 ye ka dɔ a tile 27 su kɔnɔ n'o ye laylatul qadri su ye n'o ye dɔnba ye ala kira mantɔ bolo sallallahu alaihi wasallam ka bɛn o dɔnba in ma an b'a ɲini alahu taala fɛ ya rabbi ala k'o bɛɛ sara ni hɛrɛ ye ya rabbi ala k'o bɛɛ sara ni hɛrɛ ye saraw la belebele diɲɛ kɔnɔ yan n'o ye kana ni limaniya ani lafiya ya rabbi ala k'a da n'u ma saraw la belebeleba yawmal qiyama dɔn n'o ye arijinɛ ye ka taa laban jannatul firdausi kɔnɔ ya rabbi ala k'a nɔgɔya an'u ye fɛn fɛn bɛ yen n'u y'a bɔ a dɔgɔman fara a caman kan ala bɛ bɛɛ sara ni ŋaniya ye o de y'a to ni ala ko wulila maa i man ka jɔ i ka kɛta la maa min ɲɛ siman biriki den kelen don nin na maa min ye dɔrɔmɛ 5 don a la maa min wulila ka na baara k'a la ni wɔsi ye k'a fɔ nin ye ala ka so de ye maa ta tɛ kuma tɛ maa k'a ta tiɲɛ na i b'a dɔn k'a fɔ i y'a kɛ ala de ye i sara bɛ ala de bolo an b'a jira ala fɛ ya rabbi ala ka bɛɛ lajɛlen sara cogo ɲuman na ya rabbi anw maa mun fana bɛ yen n'an ma fɛn k'a la ala kira sallallahu alaihi wasallam maa dɔ bɛ yen i tɛ baara kɛ nka ala b'i sara baarakɛlaw ka baraji la o bɛ kɛ cogo jumɛn na ŋaniya ɲuman ne maa o maa bɛ yen n'i ye ŋaniya ɲuman ta k'a fɔ ala ni kun ye wari nɔgɔya ne ye n kun bɛ ni ɲɔgɔnna kɛ i k'a dɔn i ne baara in kɛbaa bɛɛ lajɛlen sara ye kelen ye ala bolo ala kira y'o de fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam o de y'a to ne maa min n'i dɛsɛra ŋaniya ɲuman na i kɛra maa pɛrɛdilen ye ya rabbi ala k'an kisi ka bɔ o ma o tuma baara in kuranɛ jiginnen kɔfɛ baara in bɛna sigi sigida damadɔ kuranɛ kalannen kɔfɛ an b'a ɲini silamɛw fɛ inshallah n'an tilala wajulukɛlaw ani bisimilakɛlaw ka kuma na an bɛ sɔrɔ ka kuranɛ dugawu kɛ baara laban na a dɔw la o b'a sɔrɔ jama cayara kosɛbɛ jama cayalen dugawu o bɛ minɛ an bɛɛ lajɛlen ma inshallah kalima fɔlɔfɔlɔ o b'an fa bolo n'o ye kuma fɔlɔ ye o b'an fa bolo n'ale bɛ yan alimamu tɔgɔ la ani rabitatu duat n'o ye wajilikɛlaw ka tɔnba tɔgɔ ye o b'an fa bolo n'o ye Sheikh Usman Rashid Dukure Sheikh Usman Rashid Dukure alimamu ale bɛna kuma olu tɔgɔ la a bɛ kuma an ka wajilikɛlaw fana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n'o bɔra yen kuma filanan o bɛ maa min bolo o y'an balimakɛ a n'an karamɔgɔ ye al-Ustaz Muhamadu Jara misiri yɛrɛ ye mun ye ani misiri jɔli nafa jumɛn b'a la ani ka sali misiri fana kɔnɔ nafa jumɛn b'a la ale bɛna dɔɔni fɔ an y'o kan kuma sabanan o bɛ maa min bolo o ye an balimakɛ a n'an karamɔgɔkɛ al-Ustaz Abdullahi Dukure n'o ye imama misiri alimaminba ye ayiwa kuma sabanan b'o bolo ale fana bɛna kuma jumɛn in kan o ye misiri yɛrɛ jɔyɔrɔ jumɛn b'a la anw ka hadamadenya kɔnɔna na jɔyɔrɔ jumɛn b'a la sigida kɔnɔna na ale fana bɛna an bila sira n'o ye n'o bɔra yen kuma naaninan an balimakɛ ani an kɔrɔkɛ ani an dukɔrɔlakaw denkɛ n'o ye Modibo Sila ye n'ale de ye misiri a sɔfasema yɛrɛ sigibaa ye ani a kɛnɛ k'a ta ka di Alahu Taala ma ale fana bɛna kuma fɔ an ye min bɛ yen n'o ye bilasiralikanw ye ani folikanw ye a bɛna o se misiri mɔgɔw ma n'an bɔra kuma duurunan ani kuma laban o bɛ misiri in yɛrɛ o b'a alimanba bolo n'o ye al-Imam Mahamadu Baba bin Abdulaziz Dukure ale bɛna a ka kumakan di
otuma a kun bɛ sɔrɔ ka cɛ ne duwawu ye duwawu kɔfɛ an b'a ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ sontigɛ barikalen bɛ mɔgɔw bolo yan ayiwa misiritigiw y'o labɛn k'o bila mɔgɔw ye an bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ k'an sun tigɛ ayiwa ka sɔrɔ ka sira de ɲɔgɔn ma nin y'a taabolo ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ala k'an bɛ sawa ma wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على خير الأنبياء وإمام المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد أم بنابك كلن كلن بلا جلين فو أم ببركة كلن كلن بلا جلين فو أم ببركة أم بالما أم بكن من كان من بركة كما أما فوي توتو ماما بنا كما لكوفي ابن السجي على تاين دكان ولما إنا تاين ديفلوبي أبي كما كلين دي كامل مصري قدامنا نجينا دومي كما منهم فرا مصري كان كما كورا مفو نما كلين كما نوبا بلا جلين فو أتوبة كنيا حكلا جيني أنكو نبي من فو كما لا كما نبلا لا مصري من ياجو أمبا فو أمبا بركاتانكا أمبا فو أسرا وبي على بلو أني من كان على دبودون كما فرتكم من فنك بركي دنجلين بالا هل من غنيا بالا إني من كان على بعضون أباكي يفنا ما بارا من دون ما شيء بيردالا بارا كوني أمبا فو بله بله باكيرا ngatoka bonde atoka bonde babu misiri jora banna ama bande misiri amago be dépense la dongodo amago be dépense la kalo kalo amago be dépense la samosa o be dumisa o bada bada de ila an yarsallahu al-ardha wa man alayha o te ko tigede ambe ka kuma qur'an mina be sarade worobini be sarade misiri yere konna be fran abe seniya misiri kogo be pentri watini wati ni yoro min kanga labe bara min kondo bara dumenendo am misaliya suruma jumenye ni mami nani suru dibila konteri sani setiye aye konteri saka dika sula ka Quran dika sula aye bara bake bebe ni so janaye nga bara bakele noni e min mina facture sara kalo kalo fo isini si tumadola ni yajate ba soro e bina minke o ko bo tay nyede nga tay inde ko ne lasli atay inde lasli otmana min nyi nembe kingono mo fe min nyi nembe islamaw fe min nyi nembe salibaw fe hal min ni te salim misri min kono ala ka misiri do ala ka jonde be sala kono ala de be bata kono isse ko mana ke fengo fenye misiri de menna kada ka misiri donine do donino de kalo kalo akuram be sara kalo kalo ajibe sara ewa gardien be tala min ba kolosi o be sara kalo kalo dépense chama ni dlone mbala odun o kanga boyro jume otmana o kanga bo silamaw de ku kabla misiri kesu kono wala sa misiri ka se ka yereta minu nyeni mbara bay mbeke wati de nu na bara ndaje ka don ga bo jaanye bara minge halsa abeka kura kura ka tafe abulu no soja abu farifoni anyogon wore keli la yoro wore nganu ya sura be tugo dola tuma dola ubina salaya ka nyogon jo yoro wore ube ka nyogon ka yoro wore otmana aw ma minun kera sababu ye kama to je anyogona aywa abedo sura kula de anu te ala dali o nyogona masiye otmana masikana jo ika drome na kabla misiri kesu kono masikana nyaga ika batana ulma ba mugana
k'i b'a bila misiri keesu kɔnɔ bawo a tɛna di misiri ma misiri kɔnɔ mɔgɔw ma a bɛna di ala de ma an dun ka sɔn fɛnw tuma dɔ la an bɛ jate minɛ n'an bɛna hadamadenw sɔn an b'o caya mɛ n'an bɛ ala sɔn an b'a dɔgɔya ni garibu nan'i jɔ la bɛɛ b'i kun lajɛ i kun la wari misɛn dɔrɔmɛ 2 walima dɔrɔmɛ 5 tuma dɔ la dɔrɔmɛ 10 ni 20 ko ni fɛn wɛrɛ ma sɔrɔ 20 ko tuma dɔ la i b'a di mɛ i b'a sɔrɔ a ka gɛlɛn ma kalanbaa dɔ ko k'i k'a miiri k'a fɔ i bɛna fɛn min bɔ n'i bɛna di garibu ma k'i k'a bila hakili la k'a fɔ i bɛna bila ala tɛgɛ de kɔnɔ i bɛna bila ala tɛgɛ de kɔnɔ k'i ko misaliya ta i ka diɲɛ maaba dɔ fɛ misaliya la i ka maaba dɔ nana bɔ i la i ka minisiri walima i ka karamɔgɔba dɔ est-ce que i bɛ se ka dɔrɔmɛ 2 bɔ k'a da o tɛgɛ wa i tɛ jɛ n'o ye o i b'a lajɛ i ka fɛnw bɛɛ la ɲuman i b'o de kɛ cadeau ye k'a d'a ma ko tuma na ko n'i bɛna sɔnni kɛ waati ni i bɛna kɛ ala ko de kama k'i k'a bili hakili la k'a fɔ a tɛna bila hadamaden tigɛ kɔnɔ dɛ o de kɔni b'e ɲɛ kɔrɔ nka a bɛna di ala de ma o la bɛɛ k'i janto nin jate in na an kɔni bɛ min gɛlɛya alimamiw ani wajilikɛlaw bɛ sira fɛn min kɔrɔ o tɛ misiri joli ye o ye misiri tɔpɔtɔli de ye o ye misiri dumuni de ye a ka dumɛ a jɔra jɔka min kan a ka dumɛ misiri yɛrɛ mago bɛ seniya min na ani labɛn min na ani masiri min na ani kɛcogo min na fo de ka dumɛ misiri kɔnɔ o de kɔrɔ ko misiri jɔra n'o tɛ so in dama tɛ n'o tɛ ala kira salila gaw de kɔrɔ salila gaw de kɔrɔ tamaro bolo jiri bolo dɔw farala ɲɔgɔn kan tile bɛ don a fan bɛɛ lajɛlen fɛ ji bɛ don a fan bɛɛ fɛ alhamdulilayi rabbil alamina ala nana ni nɔgɔya ye ka nin ɲɔgɔn nɔgɔya anw ye k'a nɔgɔya hadamaden ye min karila ka nin bɔ min y'a sipasiman jɔ a tigi ye baaraba kɛ dɛ bawo min y'a to dafa o ye sipasiman de ye ka sɔrɔ k'a dafa i komi nabilahi ibrahima a taara alikaba sipasiman ɲɛ cogo min k'a wuli k'a jɔ wa iz yarfau ibrahima alqawaida min albayt hali sini n'an bɛ kuma ala ko kan a tɔgɔ bɛ fɔ o tuma na sipasiman fana jɔba a fana ye nin baara ɲɔgɔn kɛ dɛ limisili hada falyamal amilun o tuma na an ka cɛlɛya ɲɔgɔn na nin baara suguya ninnu na an ka ninnu kɛ an balimaw kumakɛla ka ca waati fana kɔrɔlen bɛ ni ala sɔnna u ye programme lakali an ka fɛn o fɛn fɔ a bɛ fɔba bɛ programme na ka tɛmɛ wa kuma fɔla fɔlɔ in yɛrɛ o kɔni y'a bɛɛ lajɛlen fɔ k'a walangala maa wɛrɛ de bɛ se ka segin dɔ wɛrɛ kan an bɛ dugawu kɛ baarakɛlaw ye an b'a fɔ ala ka an n'u sara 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 a bɔra min na ala k'o jidi a kɛra anw minnu fana ye ala k'a to an k'a dɔn u ye a dabɔra kun min kama ala k'o kɛ fanga a n'o kɛ dusukun a n'o ŋaniya ala k'o di an fana ma an fana k'an sen da u sen da nun na n'an ma se ka misiri jɔ an ka se ka misiri tɔbɔtɔ an ka se ka misiri sɛnɛya an k'a kuran sara an k'a ji sara fɛn o fɛn ni misiri mago b'a la an k'a di misiri ma an ɲɛ tɛ alikaba ni madina misiri la bilize tɛ wote a tɔgɔ la magan jamana kɔnɔ k'a fɔ ni san yɛlɛmana baarakɛyɔrɔ fɛn o fɛn bɛ a bɛ bilize bɛ vote k'a fɔ nin baarakɛyɔrɔ ye san kɔnɔ ɲinan a bilize ye nin ye a bilize ye nin ye fo misiri 2 in olu ka bilize ye jumɛn ye jamana ta parce que fɛn bɛɛ ye misiri de ta ye olu fɛ ni misiri ta bɔra la ni tɔ min tɔrɔ de bɛ tila tɔw ye misiri kɔni k'a fɔ ko misiri ta ye nin hakɛ ɲɛ ka ala ta hakɛ pɛrɛpɛrɛ latigɛ o tɛ se ka kɛ o tɛ bilize t'a tɔgɔ la bilize tɛ alikaba tɔgɔ la n'a mago sera min ma o de bɛ d'a ma madina misiri bilize t'a tɔgɔ la n'a mago sera min ma o de b'a la parce que ale de ta ye fɛn bɛɛ ye fɛn bɛɛ. an bɛ kɛnɛ min ka dogolen t'an si la nisɔndiya kɛnɛ don ala barikada kɛnɛ don ka d'a kan alahu subhanahu wa ta'ala ka so ye yɔrɔ minnu ye dugukolo kɔ kan
n'o ye misiriw ye ala ye o dɔ nɔgɔya an ye an ka dugu in kɔnɔ an ka sigida in na an bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala tanu o la k'a barikada o la an bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala deli maa minnu kɛra misiri in jɔli a sababu ye kabini a hakililaw la ani a waribɔw la ani a dugukolo diliw la ani a farikolo baaraw la ani a dugaw la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada k'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye misiri jɔbagaw ye i n'a fɔ a fɔra cogoya min na kumakan min dira an ma walanda min dira an ma k'an ka kuma o kan o de ye misiri jɔli a fusamandiya ye fadlu bina il masajid ani misiri n'a jɔra misiri ka hakɛ bi misiri selibaw kan misiri ka hakɛ bi silamɛw kan misiri ka hakɛ bi karice a silamɛw kan misiri ka hakɛ ye mun ye an kan an bɛ dɔ fɔ o la a sabanan o de ye kana seli misiri kɔnɔ ciba ye mun fɔ a la jama seli min n'an bɛ n'a la an bɛ daraja jumɛn sɔrɔ a la a bɛ kɛ bɔda jumɛn ye an ye alikiyama jɔ don an bɛ kumakan surunya ka bɛn ni waati ye insha Allah n balimaw an k'a dɔn misiri jɔli fusamandiyabaw bɛ a la i n'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala kumana ka cogoya min na a ko innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu min al-muhtadin Allah subhanahu wa ta'ala ko suratu tauba kɔnɔna na a ko i k'a dɔn ala ka sow jɔbaga innama ya'muru masajidallah i k'a dɔn maa minnu bi Allahu subhanahu wa ta'ala ka so jɔ man amana billahi o ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min limaniyara Allahu subhanahu wa ta'ala la mɔgɔ min dalen bɛ alikiyama na mɔgɔ min fana ni seli jɔbaga don mɔgɔ min ni jaga ni o dibaga don Allahu subhanahu wa ta'ala misiri jɔbagaw a bɛ ka olu tanu nin tanu cogoya in na tan a ko walam yakhsha illa Allah a ma sira danfɛn si ye a ma nafolo in bɔ k'a di k'a fɔ n'a ma di mɔgɔw bɛna a nɛni ni a ye walima mɔgɔw bɛna a lagosi ni a ye nafolo in bɔ k'a di Allahu ta'ala ɲɛsiranya de kosɔn pour que ala ka so u ka jɔ ni a ye kosɔn ala ye o kɛ sariti ye walam yakhsha illa Allah a ma siran danfɛn si ka tigɛlimani ye a y'a kɛ ala jati de kama ala ko fa asa ulaika an yakunu min almuhtadin a ko hakika la danganiya la olu tigilamɔgɔw olu de ye kanabagaw ye olu de ye mɔgɔ kanalenw ye asa ni ala subhanahu wa ta'ala ko asa kuranɛ kɔnɔ a bɛ mun jira a bɛ tahqiqu de yira mais ni jɔn ye asa fɔ a bɛ se ka peut-être fɔ ni jɔn ko asa peut-être nin bɛ kɛ mais ni ala ko asa o kɔrɔ ye danganiya de bɛ yen k'a fɔ misiri jɔbagaw kana jɔn don o la n balimaw misiri jɔba bɛ tila ka taa tila yɔrɔ fila la imaratun hissiya wa imaratun ma'nawiya misiri bi jɔ hissiya i n'a fɔ an ɲɛ b'a la cogoya min na maa dɔ bɛ yen a b'a ka nafolo bɔ a kun a bɛ misiri jɔ a bɛ misiri terrain san a bɛ misiri supasemow dilan minnu kan ka misiri jɔ a b'o bɛɛ lajɛlen financer i n'a fɔ an ɲɛ b'a la cogoya min maa min ka waleya y'o ye o ye misiri jɔbaga ye o ye a tilayɔrɔ fɔlɔ ye a tilayɔrɔ filanan o b'a fɔ o de ma ko imaratun ma'nawiya o de ye maa minnu bɛ bato kɛ misiri kɔnɔ maa minnu bɛ misiri lawaleya maa minnu bɛ kalan kɛ misiri kɔnɔ maa minnu ye misiri kɛ seliyɔrɔ ye maa minnu ye misiri sanuya olu fana ye misiri jɔbagaw ye hakili ɲuman bɛ maa minnu na maa minnu ye dugawu kɛbagaw ye Allahu subhanahu wa ta'ala ka so sanadali o kosɔn ninnu bɛɛ lajɛlen ye misiri jɔbagaw ye i n'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala a ka ciden sanuman b'o fɔ an ye cogoya min na
man bana masjidan yabtaghi bihi wajhullah bana Allahu lahu mislahu fil janna. Allah subhanahu wa ta'ala ka ciden sanumayin ko ako mogo wo mogo man bana masjidan mogo wo mogo ni ye misiri do jɔ ako man bɛɛ lajɛlen donna kɔnɔna yan man huna min alfazil umum ni alfazil umum nana o kɔrɔ ye mɔgɔ mɔgɔ ye silamɛ sa a bɛɛ lajɛlen donna nin kɔnɔna na mɔgɔ wo mɔgɔ ni e de ye misiri jɔ e de ye misiri dɔ jɔ a nana ni masjidan ye fana nakira la a nakira aidan tufidul umum o kɔrɔ ye misiri in kɛra misiri cogoya o cogoya ye a kɛra misiri fitinini o a kɛra misiri belebeleba ye o a mana kɛ misiri o misiri ye maa o maa n'i y'a jɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ye yabtaghi bihi wajhullah aw yabtaghi bihi wajhallah a bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala a b'o jaati de ɲinini a ye a m'a kɛ yɛrɛjira kama a m'a kɛ waso kama a m'a kɛ foyi kama fo n'a kɛra Allahu subhanahu wa ta'ala jaati de ɲinini ye sharti jaabi ye jumɛn ye Allah subhanahu wa ta'ala ka ciden ko bana Allahu lahu mislahu fil janna i ye misiri min jɔ ko Ala bɛ o ɲɔgɔnna jɔ i ye aljina kɔnɔna na badɔ ni ciba sallallahu alaihi wasallam ni y'a ka kumakan ye ciba min tɛ kuma a kun fɛ a mana fɛn o fɛn fɔ i bɛ taa sɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala de ye o don a da o kuma na n'a y'a sɔrɔ an bɛ aljina ɲini hakika la ko an dalen don aljina ko la hakika la ko an dalen don ciba ka kumakan na hakika la ni Ala ye misiri jɔ se kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye i kan ka misiri jɔ ka nata nin so in na aljina kɔnɔ ciba ka kumakan a bɛ nin ɲɔgɔnna dɔ fana a b'o confirmer an ye a ko man bana masjidan walaw kamifhas qattatin aw asghar bana Allahu lahu baytan fil janna a ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye so jɔ i ye misiri dɔ jɔ ko misiri walaw kamifhas qattatin ko hali n'a a kɛra kɔnɔ dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko bɔrɔbɔrɔ kɔnɔ in a bɛ si a ka ɲa kɔnɔ mɛ kɔnɔ in n'a bɛ fan da a tɛ fan da a ka ɲa kɔnɔ a bɛ taa bɔgɔ wuguba a bɛ fan da a kɔnɔna na ka bɔgɔ da a kan o ye a taalen donc a ka fan bɛ tɔrɔ o cogoya la alakira ye o kɔnɔ in de misaliya fɔ an ye ko o kɔnɔ nin a bɛ fan da yɔrɔ min na a bɛ yɔrɔnin min wuguba ka fan don o yɔrɔnin na o yɔrɔnin n'a ka dɔgɔya o yɔrɔnin n'a ka fitininiya ko ni mɔgɔ min ye o ɲɔgɔnna jɔ misiri la ko Allah subhanahu wa ta'ala b'o ɲɔgɔnna jɔ ye aljina kɔnɔna na o la n badenw ni hadisa in na dɔnnibaaw ye fasari fɔ a la k'a fɔ ciba y'a fɔli min kɛ kamifhas qattatin o kɔnɔ ni a ka fanda yɔrɔ est ce que seli bɛ se ka kɛ o yɔrɔ la mɔgɔ min mana o yɔrɔ dɔrɔn labɛn k'a fɔ k'i bɛ seli kɛ o yɔrɔ la mɔgɔ kelen tɛ se ka jɔ o yɔrɔ la ka seli o tuma Ala kɛra ka kuma laɲini ye jumɛn ye ciba ka kuma laɲini ye min ye o de ye k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye o ɲɔgɔnna dépense Ala subhanahu wa ta'ala ka so la ka d'a kan o de se b'i ye i y'o de kɛ a la a kɛra fitinini ye o a kɛra i yɛrɛ ka hakilila ye o a kɛra i ka fangana baara ye o Ala kira ko k'a bɛ so in ɲɔgɔnna jɔ i ye ko Ala bɛ so in ɲɔgɔnna jɔ i ye aljina kɔnɔna na o de la n balimaw misiri jɔli a baraji ni a fɔra a tɛ se ka fɔ ka se a dan na n'an y'a jateminɛ ni misiri a jɔli la mɔgɔ caman de bɛ don a kɔnɔna na ciba ka nin kumakan in kɔsɔn sallallahu alaihi wa alihi wa sallam u bɛ masakɛ dɔ fɔ an ye o masakɛ a y'a miiri ciba ka nin kumakan in na k'a fɔ ciba ko man bana masjidan liwajihillah bana Allahu lahu qasran fil janna ko ciba ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye so jɔ Ala subhanahu wa ta'ala ye diɲɛ in kɔnɔna na yan ko Ala bɛ sangaso jɔ i ye aljina kɔnɔna na masakɛ ye laɲini jumɛn ta a ko ale bɛna so ɲini aljina kɔnɔ ani mɔgɔ si tɛ jɛ a la a t'a fɛ ani mɔgɔ si ka jɛ sangaso in na o tuma na ale bɛna misiri jɔ a bɛ misiri in jɔ ni ŋaniya min ye maa ka dɔrɔmɛ kelen tɛ don a la
fɛn o fɛn n'o bɛ taa misiri in na ale de bɛ o bɔ a kunna mun kosɔn misiri in ale kelen de ka a sangaso in a ka baraji sɔrɔ alikiyama a ye ko kɛ o kɛcogoya la tuma min na ni misiri banna a y'a da Alahu subhanahu wa ta'ala ye sogo da a la a kɛra i b'a fɔ alikiyama jɔra ale ye alijinɛ sɔrɔ a bɛ alijinɛ nɔgɔforow kɔnɔ a bɛ taama na a b'o taama min na a nana bali ka sangaso dɔ ye a sɛbɛnnen don sangaso in kan ko nin ye karisa ka sangaso ye a ye misiri min jɔ diɲɛ kɔnɔ ko o kasuru o sangaso de filɛ nin ye a ye alijinɛ kɔnɔ a ko nka a kelen ta ti sangaso in ye u ye muso dɔ tɔgɔ sɛbɛn sangaso in kan ka fara masakɛ in kan k'a fɔ nin fana nin yɔrɔ bɛ sangaso in na kuma min na n'a kununa a jatigɛra ale ka laɲini ye min ye o de ye k'a fɔ a kelen ka sangaso in sɔrɔ mɛ munna muso in farala ale ka sangaso in kɔnɔna na n balimaw fɔ a k'o ɲɛɲini ka d'a kan mɔgɔ ɲumanw ka sogo o ye hakika ye a dara la k'a fɔ a ye sogo min ye hakika de don a ye ɲinini kɛ karisa den karisa ye jɔn ye a ko a ka mɔgɔw ma a y'o ɲini a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw ka sama ka se ma u ye ɲinini kɛ ka taa sɔrɔla musokɔrɔba dɔ don o de ye karisa den karisa ye masakɛ ye wele ka n'a ka palais kɔnɔ a ko n b'i ɲininka ni Ala ye ne ko n bɛ n ka misiri jɔ mɔgɔ kana dɔrɔmɛ kelen don a la n b'i ɲininka ni Ala ye i ye mun kɛ misiri in na musokɔrɔba ko a ma a ko misiri in a ko ne t'a dɔn ne ye fɛn kɛ misiri in na a ko wa Alahu subhanahu wa ta'ala y'a yira n na k'a fɔ e ye baara dɔ kɛ misiri in na i miiri i ye min kɛ i k'a fɔ n ye musokɔrɔba in ko a ma ale kɔni hakili bɛ se ka min ye o de ye misiri in baarakɛtɔ ɲaamɛ minnu bɛ ka misiri in fara doni ka na ale y'a ye o ɲaamɛ dɔ bɛ yen ji minɔgɔ b'a la o y'a sɔrɔ ji bɛ ale bolo ale ye ji di ɲaamɛ in ma ɲaamɛ in y'a min ko fo n'a kɛra o de ye masakɛ in ko Allahu akbar a ko Ala ye e fara ne kan o de kosɔn a ko nka n b'i deli n'a y'a sɔrɔla i bɛ se ka o sara fɔ n ye o mana kɛ sara o sara ye o mana kɛ nafolo o nafolo ye e k'o fɔ n ye n b'o sara d'i ma muso in ko a ma a ko e bɛ hɛrɛ min ɲini ne fana bɛ o kelen de ɲini e ka diɲɛ n'a kɔnɔfɛn di ne ma ne bɛ sangaso in kanu ni o ye a ye muso in labila a ko walahi anti rashida a ko muso e ye hakilima ye ne de filila ne man kan ka Ala ka hinɛ datugu k'a bɛn kelen ma ne tun kan ka Ala ka hinɛ dayɛlɛ de Ala ye a yira n na k'a fɔ n ye baara min kɛ o de ye k'a fɔ ka fɛn kɛrɛnkɛrɛn n yɛrɛ n kan ka kɛrɛnkɛrɛn silamɛ bɛɛ lajɛlen o la n balimaw misiri in jɔtɔ la a bilitɔ la quartier mɔgɔ bɛɛ bɔra denmisɛnninw bɔra musow bɔra cɛkɔrɔbaw bɔra mɔgɔ dɛsɛlen dɔw yɛrɛ bɔra a don ka n'u sigi tile la yan k'an lajɛ baara la nin bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ misiri in jɔli la wa an bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala deli Ala ka nin sangaso in nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye o la n balima n ko sigida filanan kuma teliya bolo ma o ye misiri ka hakɛ misiri kɔni jɔra nka hakɛ dɔ bi misiri bolo o ye wajibi ye an kan o hakɛw ka ca nka a hakɛ fɔlɔ-fɔlɔ n'an bi min fɔ o ye jumɛn ye o de ye almuhafazatu ala nazafatil masjid an ka tangani kɛ misiri sanuyali la misiri kɔni sɔrɔla nka Ala ka so don yala Ala ka so kan ka nɔgɔ wa yala Ala ka so kasa kan ka goya wa Ala ka so kan ka sanuya wusula kan ka don Ala ka so la mɔgɔ n'i donna Ala ka so kɔnɔ waati o waati i k'a dɔn k'a fɔ i bɛna Ala kunbɛ ɲɔgɔnya i k'o dɔn yɔrɔ sanuya cogoya la o la n balimaw an ka hakili to o la ciba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an ba Aisha b'a lakalan ye ko ciba ko amarana rasulullahi bi iqamati almasajidi fi dur wa an natanazzafaha wa nutahhiraha ko Allah subhanahu wa ta'ala k'a ka ciden ba in ko u ka so jɔ u ka misiri jɔ quartierw kɔnɔna na a duuru huna ay alhayi a ye misiri jɔ aw ka quartierw kɔnɔna na n'a ye misiri jɔ aw ka sanuya k'a kasa ja a kelen ka bɔ Magan ka taa Madina a ye baara fɔlɔ min kɛ a ye masjid Quba a y'o jɔ kɔfɛ ka na yɛrɛ ka misiri jɔ masjid Nabawi a nan'o jɔ n'o y'a sɔrɔ o bɛ fɛn yira o kɔni ye dalilu kɛnɛkan ta ye k'a fɔ silamɛya a tɛ se ka jɔ ni misiri tɛ
silami jama ala kira yɛrɛ ka jamana a bɛ ko a ye jamana fɔlɔ min sigi silami jamana fɔlɔ min sigira a sigira misiri de kan société o société sigida o sigida jamana o jamana a bɛ jɔ fɛn saba de kan silamɛya kɔni ka yɛta la dɛ a fɔlɔ misiri ka sɔrɔ yen min a bɛ ala batu yɔrɔ min b'a ni ala nɔrɔ ɲana o kɔni silami jama tɛ se ka taa o ko fiyewu o y'a fɔlɔ ye a filanan ka balimaya don an ni ɲɔgɔn cɛ silamɛw ka siri ɲana a sabanan silamɛw ni maa wɛrɛw min tɛ silamɛw ye an n'olu fana bɛ se ka baro ɲɔgɔn kan cogo min nka ni bɛɛ bɛ sigi fɛn min kan o ye misiri de ye ni bɛɛ bɛ sɔrɔ misiri de kɔnɔ misiri de b'a ni ala siri ɲana misiri de b'a to balimaya bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ misiri de b'a to fana an b'a dɔn silamɛya na an balima minnu bɛ yen ni silamɛw tɛ yen ou bien an sigiɲɔgɔn minnu bɛ yen n'an bɛ jamana kelen kɔnɔ ni silamɛw tɛ yen an b'u minɛ cogo min misiri de b'o an b'o bɛɛ dɔn silamɛya ala ta don o la misiri de kɔnɔ o bɛ misiri bonya ni bonya ka fɔ tuma misiri fɛn ba don silamɛya na a jɔyɔrɔ ka bon ale misiri n'a y'a fɔ cogo cogo an bɛ dɔ de fɔ a la dɔrɔn silamɛya yɛrɛ ka kodɔn silamɛya ka dɔnniya a jɔlen bɛ misiri de kan misiri silamɛya ka dɔnniya jɔlen bɛ misiri de kan silamɛya tɛ se ka ɲɛ abada ni misiri tɛ silamɛya nɔrɔ ou bien a bonya a tɛ ye fiyewu ni misiri t'a la a tɛ dɔn fiyewu ni misiri kɔnɔna tɛ silamɛya ka kodɔn a bɔra misiri de kɔnɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a nana madina misiri de kɛra fɛn fɔlɔ ye silamɛya ka fɛn bɛɛ bɔra de kɔnɔ ale de kɛra ka bɔ misiriya la ka kɛ rawdatu min riyadil janna ka kɛ arijana nakɔ foro ye misiri ale de ye arijana nakɔ foro ye a karamɔgɔ kun ye jɔnni o de ye muso tɛ se ka min ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni alakira sallallahu alaihi wasallam o de y'a karamɔgɔ ye a ka kalandenw ye jɔnni a ka kalanden exemple abubakar siddiq radiyallahu anhu umar faruk umar bin khattab usman bin affan ali bin abi talib hamza ninnu ɲɔgɔnnaw ninnu de y'a ka kalandenw ye ninnu bɔra ni diplôme jumɛn ye o de ye ala inna kalimatullahi al-ulya ala ka kumakan o de bɛ sanfɛ ala kɛra kun karamɔgɔ ye olu kun ye kalandenw ye o bɔra ni diplôme min ye o de ye k'a fɔ ala ta o de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ ala ta de ka yanga ka misiri jɔyɔrɔ yira misiri ale de ye so ye so min a joli a tɛ k'a fɔ ala kɛra bɔra man kana madina a ye misiri jɔ i n'a fɔ sudufa a y'a kɛ ka fɛn dɔ kɛ ten dɔrɔn ayi o tɛ a bɛ koyi système don ou bien taa sira dɔ don ka se ka silamɛ jamana yɛrɛ sigi silamɛ jamana tɛ se ka sigi n'ale kɛ f'an ka soubassement kɛ misiri de ye fɔlɔ fo misiri salibaw de ka misiri baara misiri jɔyɔrɔ ye min ye de fo minnu bɛ sali misiri la olu ko o de ye ɲɛnɛmaya o de la n'an ko silamɛ jamana tɛ se ka taa silamɛ yɛrɛ tɛ se ka taa ni misiri tɛ o kɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ misiri kɔnɔ f'olu yɛrɛ de ka misiri kɛ misiri ye misiri jɔyɔrɔ ye min ye o k'o kɛ misiri ka ca dɛ misiri ka ca kosɛbɛ nka misiri min bɛ yen ko misiriya o jɔyɔrɔ a b'o kɛ o man ca dɛ bon alakira sallallahu alaihi wasallam ale ka misiri o de ye misiriya jɔyɔrɔ yira an na misiri min a ye ala ko a ye mɔgɔw kalan ala ko la a ko na ka mɔgɔw balimaya don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ko na ka baro i ni maa wɛrɛ minnu bɛ yen ni i n'olu bɛ kɛlɛ la i n'olu fana bɛ balo ɲɔgɔn cogo min k'o fana i ladonni o fana na kabako tɛ k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam dumuni fitinin a ye mɔgɔ caman n'a ye tɛgɛ da la a bɛ kɛ barika ye mɔgɔ caman b'a dun bi fa k'o tɛ kabako ye ou bien gabakuru ji ka poyi ka bɔ la o tɛ kabako ye o ye kabako ye dɛ nka ninnu bɛɛ tɛ kabako belebele kabako min ka bon kabako bɛɛ ye o de ye ka su ɲɛnɛmaya kafiri kafiri ye su de k'o ɲɛnɛmaya o kɛra min o bɛ kɛ misiri de kɔnɔ misiri de bɛ kafiri ɲɛnɛmaya ka su ɲɛnɛmaya kafiri ye su de ye misiri de bɛna ka limaya d'a ma ka ɲɛnɛmaya sabu n'i tɛ silamɛ ye dɔrɔn i ye su de ye amadu sawuki a ye jumɛn fɔ أخوك عيسى دعا ميتا فخامره وأنت أحييت أجيالا من الرمل أخوك عيسى يبرمدي عليه سوولي أولا قال على كده صلى الله عليه وسلم مانتون
su jamakulu e do nyinima yan ala kira sallallahu alaihi wasallam ayoki o borami o nyinima chamai ala kira sallallahu alaihi wasallam kan ni kala ni chamai o borami misiri subhana islamiyana misiri de je noroi ambi ala kufuin ambi ala kalaka doyni amanga dina nyere doyni dina mi nye ala kalai ala koy wala mujahid bul jibr ako warafa'na laka zikrak ko ay ma zakarta illa zakarta ma zukirat illa zakarta ma ala mafoyroshi fe to ka fano niko la ilaha illa allah muhammad rasulullah misiri de oyore ala dongo do salu ire she duru allahu akbar afo ka ala ko fo ka ala to fo fambe be ka magami ba ga ala to mi ka korta no fura ashara la ilaha illa boy ashara rasulullah bina sheikh al-islam ibn taymiyyah aleko ko misiri aleko ngira islami nyemo u kafu yero kunye yendi islami nyemo ko mbe soro misiri de kono misiri almamu ko mbe soro misiri de kono ala kira sallallahu alaihi wasallam ayaka misiri jo ala sayedeka sali qur'an kala ala kofo ka mogo yamarani nyumay ka mogo fatale ka bo jugumam ka mogo kala heral ka islamu faranyonga ka dina ku hami dina alije buta nyaade wala afo ni ba ko misiri ni de ala kira ka misiri ni de ko me afo de ko misiri aywa ika question de be jawu ambe temen kuma de anga question jawu aywa alhamdulillah rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ambalma islamiyaw assalamu alaikum abela jale chefra musuka alhamdulillah rabbil alamin ambe kene min ganiye ne kene barkale ndi ko sobe ambe duwo de ke ala kan ni ngona ucaya sigida bela jalena ambe duwo ke fuli be folo mina yanno o yanga misri president no ye fofana ye alhamdulillah rabbil alamin anga toro mindu sufra tle ka be misri kono ya abe misri kala mo kosobe no boray ambe anga imam fu no ye ba dugre aka cesiri ana ka sabatila amba fu kosobe anga misri wolila usanogo ani kulibali ambu fana fo dante foli mina o temenen ko ambanga quartier chokoroba fu ka damina dolo sisogo kata si maigawu silla ani chokoroba belajale ndasira min to ndama se min to mo amba belajale fu amma wo ka duwula vraiment o ka duwo kyani amne demsenu ndi bo demsenu fen fana be kene ka yanno anga ancesri anga nyogomine na nyogomine mo kelen se ga ko dilande ni yayi vraiment ambe seli misiri ngono bi mo be ya be jini ro fiala mo kelema misiri njo fiu be de cesri hal saw cesri ala ka belajale sarake jannatu firdausi amen krengren nyana ambe maman trawre fo jamaina yanno sebu kulubali amba fana fo kosobe dante fuli mina ni kante fana be yanno ani kante to fla belajale ananga docteur sanogo kata si belajale ambe befo dante fuli mina nyina na min to ko nyinande do filite o temene ko fana aywa nyem misri mbara damna kana se wakati dola alhamdulillah rabbil alamin mo do wulla unana alimami yorola yanno ko u ba fe vraiment ka misri mbara continuer u ye bara chaman kanye yanno u ye bara folo mina folo u ye foraji de parce que diko kumbana ko sobe u ye foraji si alhamdulillah rabbil alamin u ye panu kyala u ye jidi misri mo bela jerembi ki inna fana ye abe misri fana nafa o temenen ko fana anya nyinu fe ka fo vraiment bi kerenka u kay keneka u ko no ko ala be min do wasara anya ko sugu be ku no fe u kay keneka yanno a nani gelaru mo ko sobe suna kun kada unye u kay keneka parce que ala ko bara de dongwa waso te yere irate anyu deli yere dal mam yere menu no fe ko so kana keneka vraiment u ko alhamdulillah rabbil alamin aleka ko jella teme quoi donc ambanga kalande fana fo minu bina sungalo selike nanya sangosa
an b'u fo kosɛbɛ dantɛ foli min na dɔw bɛ bɔ Segu dɔw bɛ bɔ Tuba dɔw bɛ bɔ Kalakɛ fanfɛla la ka fara alimami yɛrɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na an ka musokɔrɔba dɔ bɛ misiri kɔnɔ yan nɔ Fanta Jɛma ani Fanta Kaba Jakite alhamdulilahi rabbil alamin ani muso tɔw bɛɛ lajɛlen an b'u fo dantɛ foli min na i na ko tan yan nɔ i b'u sɔrɔ misiri in kɔnɔ yan nɔ u bɛ misiri in kalama kosɛbɛ donc bi de ye a folikɛ don ye quoi teri sira minnu fana bɔra dugu kɔnɔ ka na an mago b'u ka dugawu la an b'u fo kosɛbɛ an mago b'u ka dugawu la an b'u fo kosɛbɛ donc an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye an ka ɲɔgɔn minɛ et puis misiri in vraiment an k'a lajɛ denmisɛnninw ka se ka dɔnniya sɔrɔ misiri in kɔnɔna na vacances kɔnɔna na n'u tɛ école la wagati min ni min bɛ se ka na cours ta yan nɔ an b'an organiser pour que parce que diinɛ tɛ se ka taa kalan kɔ quoi diinɛ tɛ se ka taa kalan kɔ cogoya si la faut que u ka gɛrɛ min tɛ hali mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ min b'a fɛ ka kalan n'i nana alimami fɛ yen n'i ma min ɲɛdɔn i kana alimami ɲininka a la a b'i bilasira o ka fisa i ka maloya n'a ye quoi mɔgɔ tɛ kɔrɔya kalan ma quoi donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo alimami balima minnu fana bi yan vraiment an b'u fo kosɛbɛ dantɛ foli min na ayiwa kuma jan tɛ ne fɛ an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ala ka bɛɛ lajɛlen sara ka arijana ye ayiwa o de kun don k'a lase bɛɛ lajɛlen ma n ɲinɛna minnu tɔgɔ kɔ vraiment ɲinan de don ban tɛ quoi n b'o ɲini u ka yafa ma an ka Hayidara fana bɛ yan nɔ n'o y'an ka sirifikɛ ye vraiment an b'a fo kosɛbɛ dantɛ foli min na ka taa se comment dirais-je sirifila mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma an n'u nana sigi la yan nɔ bɛn de b'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka ko o ko bɛ wuli ka jɔ quoi an b'u fo dantɛ foli min na sirifila tigi fana an b'a fo والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات ونصلي ونسلم على أفضل خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله الطاهرين وصحابته غر الميامين ومن تبعهم ila yawmiddin bi ihsani ambe ala tan ka barkada ka tangani masabai fa subhana akan kishi kabo shaytane toroma shaytane membe ni afara kurun kirna ambanka barad dam na Allah subhanahu wa ta'ala toy masam membe nale de nyehine lobolen tigido ni la hala ne ma kharer len tigido tanube masay masam membe naka nema naka fonen siriyai fen ɲuman bɛɛ lajɛlen bɛ dafa kisi ani nɛɛma ala k'o caya danfɛnw la samanti kan n'o ye Muhamadu ye Abdulayi den do a n'a dunkɛ bɛɛ lajɛlen n'o de ye mɔgɔ sɛnɛmanw ye a n'a ka sahabaw bɛɛ lajɛlen ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ n'i tugura olu ka taa sira kɔ fo ka taa se yawmal qiyamah dɔ ma amma ba'd ibadallah ittaqullah alqa'il fi muhkami tanzili في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والعصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب وتمنون كفي على كجون أنك سأل الله سبحانه وتعالى مسمى بين يافو أكا قرآن بين كنو كافو سودو كنو على سنة أتوكو كقرطة أسوين كنو كالا كسما أسوين كنو سوما دافي أني سوفلا mɔgɔw bɛ yen nɔ cɛw ani musow nafolo ɲini jago sanni feere o t'u sugula ka bɔ ala tɔgɔ fɔli ma o t'u sugula ka bɔ faridasali kɛli ma misiri kɔnɔ o t'u sugula ka bɔ nafolo jaga bɔli ma o bɛ sira dɔn ye don min bɛ yen ni dusukun bɛ yɛlɛma yɛlɛma ani dusukun yɛlɛw mun kosɔn ala k'u sara fɛn na baara ɲuman min bɛ yen n'u y'o kɛ dukolo sanfɛ ala b'u jidi fusamantiya la ala de bɛ mɔgɔ garisɛgɛ mɔgɔ min bɛ yen n'o ye ala subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala a y'a fɔ yɔrɔ wɛrɛ kuranɛ kɔnɔ ko wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada k'i k'a dɔn k'a fɔ misiriw ye ala de ta ye an kana misiri wole mɔgɔ si ta la misiri ye ala de ka so ye
n'an bɛna sali misiri kɔnɔ an k'a fɔ an bɛ taa ala ka so la an kana fɔ mɔgɔ si ka misiri wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam man bana lillahi masjida bana lahu bayta fil janna aw kama qala sallallahu alaihi wasallam ala kira kisi nɛma b'a ye a ko mɔgɔ min bɛ yen n'i ye du jɔ ala ye dugukolo sanfɛ n'o ye misiri ye yawmal qiyama dɔ na ala bɛ so di ye alijinɛ kɔnɔ an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ mɔgɔ mun ye misiri jɔ ala ko a ɲɔgɔnna ju ye a n'an bɛɛ lajɛlen alijinɛ kɔnɔ wa fil qitam kuma dafala lan ansahiba an hadha al mawqif hatta amud kafi ila al aziz ad dayan an yajzi al mutabarri'in wal mutabarri'at fi bina'i hadha al masjid bi ahsana mimma amilu wa yaj'al sa'a kull man sharaka fihi maliyatan aw madiyya wala bi niyatin qalisa nte wuli ka bɔ njɔyɔrɔ in na kuma dafala fo n kan tigɛ fila kɔrɔta ala ɲɛkɔrɔ masa min bɛ yen n'ale ye fɔnɛseya masa ye k'a deli mɔgɔ mun bɛ yen cɛman na n'u ye nin baara ɲuman in kɛ an ye sigida in na musomanw na n'u ye nin baara ɲuman in kɛ an ye sigida in na nin misiri jɔlen la ala k'u sara baara la baara ɲuman min bɛ yen n'u y'a kɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ min bɛ yen n'i farala an ka misiri jɔlen na nafolo la walima i hakilila la walima har n'a kɛra ŋaniya kalasilen de ye ala k'i sara baraji la baraji min bɛ yen n'o o barikadalen don yawma yasqina rabbana sharaban tahura wa yuqatibuna biqawlihi inna hadha kana lakum jazaa wa kana sha'yukum maskura an b'a ɲini allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'an min ji la don min na ni allah subhanahu wa ta'ala b'an wele yawmal qiyama dɔn na k'a fɔ an ka ji min an kana ji min bɛ yen n'o o sanuman don ni ala b'an kuma ɲɔgɔnya k'a fɔ i k'a dɔn nin baara min filɛ n'an y'a kɛ misirijo ye nin ye sara de y'an ye sara min bɛ yen n'an y'a kɛ dugukolo sanfɛ ala k'a kɛ sara dunmɛnɛ ye bihaza aktafi ya ma'shar sada لأن خير الكلام ما قل وضل ni kuma kan ninnu ye an bɛ kuma da yan naba cɛman ana musoman ka bɛɛ lajɛlen fɔ an b'a ɲini allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'an bɛ sababu ma misiri min filɛ nin ye n'an b'a kɔnɔ a misiri in tɔgɔ de ye masjid ibrahim a tɔgɔ dalen bɛ o de la mosquée ibrahim an b'a ɲini allah subhanahu wa ta'ala fɛ ibrahim ale de ye ala teri ye ala k'a kɛ mosquée ibrahim ye ala kɛ bɛn sabata kɔnɔ mɔgɔ mun ye misiri a terrain di an b'an ka foli an b'a kɛrɛkɛrɛ ka s'a ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an ka misiri commission président an b'a fɔ an bɛ misiri membre bɛɛ lajɛlen fɔ mɔgɔ mɔgɔ nana yan an bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ala sɔnna ma silamɛw bɛɛ lajɛlen nana ka na fara ɲɔgɔn kan ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ ani ka duwawu kɛ ni misiri min dayɛlɛ la a bɛ se ka kɛ bɛn misiri ye ani keleya misiri ye silamɛya kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya la moribabugu sigida kɔnɔna na baara nana kuncɛ ni misiri commission o ɲɛma ale ka dantigɛlikaw ye a ye min fɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ alhamdulillah an nisɔndiyara bi ye misiri kurumo karili n'o ye an kɔni ye jama wele ka bɔ kana an ka jɛ ka y'a fan b'a la nin baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ala ko baara de don an kɔni bɛ duwawu de kɛ mɔgɔ o mɔgɔ sen bɔra ka so ka se an fɛ alhamdulillah rabbil alamin an b'a bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ya rabbi ala ka n'u sara ala ka k'u ye baraji ye ala ka kɛ alijinɛ sara ye kɛra hɔrɔma kɔsɔn kuranɛ ko salli ala rasul maa minnu kɛra misiri ko sababu ye alhamdulillah rabbil alamin an b'a bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a daminɛ subasuma na fo ka na bila finition na a mɔgɔw ka ca ala kama baaraw de i mana mun kɛ alhamdulillah ala b'i sara o de la an kɔni bɛ duwawu de kɛ u ye ya rabbi ala ka k'u ye alijinɛ sara ye ala ka k'u ye siniɲɛsigi ye ala ka hɛrɛ k'a n'u bɛɛ lajɛlen ye ala ka n'u baraji kira hɔrɔma ko salli ala rasul an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma moribabugukaw fɛ yen nɔ misiri kura min jɔra yen o kolobukari baaraw min kɛra ka bɛn mɛkalo tile 30 ma san 2019 o de kun ye nin ye an b'a ɲini ala fɛ maa minnu kɛra nin ko in jɔli sababu ye u y'a bɔ nafolo min na ala ka barika don a la misiri ala k'a kɛ bɛn misiri ala k'a kɛ keleya misiri ye ala ka a kɛ dayɛlɛ ani kɔrɔta ye silamɛya ma k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan k'a ɲini ala fɛ ala ka sigi wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuhu Londi sega tiye tinya wilila fala ka chideme tunya wilila aronde sega tunya
ka tiɲɛ bi tiɲɛ